Kunnafoni TV lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na aw minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan foli belebeleba a bɛ di aw ma k'aw to fo aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ko nin y'aw ka émission mandi nin y'o daminɛtɔ ye ayiwa kanubagaw an y'o de fɔ a ye dɛ an ye sɛgɛnbali ɲinɛbaliw ye an bɛ yan aw de kama ka se k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zigiriko kan ka se k'aw lanisɔndiya cogo min k'aw to fo aw sigiyɔrɔ la ayiwa kanubagaw ko mɛn da o ye mɛntigila ye an ka belebelew b'an bolo bi studio in kɔnɔ yan nɔ kanubagaw ne b'a dɔn bi ta in tɛna kɛ basi min na bɛ dɛsɛ dɛ mɛn da o ye mɛntigila ye kanubagaw a ma se ne ka tɔgɔ fɔ k'aw ye an bɛna kuma di u yɛrɛ ma u b'u yɛrɛ fɔ an ni aw ye aw bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ u ka cogoya min na salamu aleykum karamɔgɔ. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ t'u la. Baasi tɛ yen nɔ. An bɛ Ala tanu. I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye. Ayiwa sanni an ka kuma n b'a fɔ awuzubilahi min kulli shari shaitani la'in rajim bisimilahi rahmani rahim wa salatu wa salam ala afdali kalki anbiya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wa ala alihi haka kadri ya migdari lazim. Ni aw balimakɛ ye a n'aw ka kalanden ani dɔw dɔgɔnin dɔw fa dɔw cɛ n'o ye Fuseni Konate n'o kama Zigiri Fuseni ka bɔ Mali la Bamakɔ Ɲamakɔrɔ Alhaji Mamadu Konate ale ka kalanden don. Ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔlo la n b'a dɔn filɛlibagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ye nin ye aw y'a dɔn mɔgɔ min don fana n'o de fɔ bi ta in tɛ ja dɛ Seyida salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Somɔgɔw. Baasi fosi tɛ yen. Tɔɔrɔ tɛ yen nɔ. Alhamdulillah. I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye. Alhamdulillah n b'a fɔ filɛli jama bɛɛ ma k'u salamu aleykum o ni ɲɔgɔn kuma ne ye Zigiri Batɔma Dunbiya awɔ n sigilen bɛ Maɲanbugu la. Ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔlo la kanubagaw ne y'o fɔ aw ɲɛna nin tɔgɔ ninnu tɛ aw ma dunan ye n ko bi ta in tɛna ja dɛ ayiwa Fuseni ani Batɔma ɲɛna an ka tɛmɛ n'an ka kɔrɔbɔ ye a bɛ se ka aw kan dumanba in fili pour que ka se ka kanubagaw lanisɔndiya u bɛ se ka émission in tɔ suit cogoya min na. Ne kɔni n'a fɔ Muhamadu Ala k'an to a la hɔrɔnma dunuya ni kiyama. Zigiri an b'an ka zigiri da. Zigiri an b'an ka zigiri da. Kira kanubaw ye mun na an tɛ zigiri da u ye. Zigiri an b'an ka zigiri da. Somadu masa kanubaw ye wala an bɛ zigiri da u ye. Zigiri an b'an ka zigiri da. Muhammadu bonyabaw ye mun na an tɛ zigiri da u ye. Zigiri an b'an ka zigiri da. Hala ni ne ko n bɛ zigiri da in kɛ bi a ma fɔlɔ ne zigiri Fuseni na. Ati laban ne bɛ iti kɔnɔni na ati laban Amadu da kɔnɔni na an ye miiri Seku Bisiru ma o tun bɛ kiraba fasaw da ale tun bɛ Ala kira nɔfɛ ni ka miiri fara Gagide ma o tun bɛ kiraba fasaw da ni ka miiri Burama Jalo de ma ale tun bɛ Hayidara nɔfɛ saya ye Burama Jalo de don Ala da ne ka arasini ma bɛ arasini bɛ kiraba fasaw da zigiri an ka zigiri da zigiri an b'an ka zigiri da ne kanu ɲɔgɔnna fɔra zigiri wa zigiri mana bɔ kigida min na miri bɛ taa Ala tɔgɔw la miri bɛ taa kirabaw de la miri bɛ taa waliyubaw de la miri bɛ taa dɔɔnibaw de la miri bɛ taa ɲumankɛlaw la ko n ka n ko zigiri kuma f'i la an t'a fɔ mɔgɔlankoloni ye tanu man kan ni fitiri wale ye dɛ o de la n bɛ don min na wa zigiri dɔ la ko Zigiri Fuseni ma ni ma ɲɛ i bɛ zigiri da in kɛ ma ko ne kana kɛ foroba wari kama ni ɲa kɛ bolola wari kama wari b'i b'a fa ma Ala t'i ma ne kana kɛ kanafini kama don dɔ la kanafini b'i fara ko ne k'a kɛ fa ma Ala kɛ ma jɔnni bi sa jabaru masati sa jɔn bi fɔ jahatigi min kɔ i k'a dɔn o ti Ala ye dɛ Batɔma an ka zigiri da zigiri an b'an ka zigiri da ali ni i kana zigiri to fiyewu zigiri ne bɛ n ka zigiri da faden jugu b'i ba i la kana ba i ka zigiriw la zigiri an k'an ka kalima da teri jugu mana bɔ i kɔ kana ba i ka zigiriw la zigiri walayi n bɛ kalima da ni tɛ ɲɔgɔn jugu bana kana i ka zigiriw to zigiri ne bɛ n ka kalima
da zigiri fuse ni zigiri zigiri da zigiri amanga zigiri da. Wa ninjara filali bagaw aw kɔni aw ye nin sa dɛ ok an bɛna don n'an ka babu ye masha Allah ok zigiri an b'a mɛn zigiri kojugu zigiri n'i y'a mɛn u b'a fɔ ko morikalan kuma don a bamanankan kama zigiri kɔrɔ ye jumɛn de ye Fuseni bɛ se k'o fɔ an ɲɛ alhamdulillah n'i ko zikiriw dɔw b'a faamu min na wurudi ye sinon zikiri ye kɔsumali ye awɔ kɔsumali ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la Batama namu zikiri ye kɔsumali ye oui wurudili awɔ mun de nana n'a ye k'a kɛ dɔnkili ye bon alhamdulillah dɔnkili dɔ c'est comme dɔnkili tɛ n'i y'a faamuya cogoya min na wurudilikɛlaw b'a fɔ zikiru mun bɛ kira mankutu fɛnɛ fɔ a bɛ fɔ o fɛnɛ ma zikiru donc bɛɛ n'i ka zikiru kɛcogo don i ye wurudili kɛ ka ala ko suma walima ka sɔli kɛ walima i ye a da kalima la ka mankutu ka kira ko suma walima ka ala mankutu donc o bɛɛ bɛ wele zikiru o bɛɛ bɛ wele zikiru mais n'i ye wurudili kɛ ani n'i y'a da ka kɛ dɔnkili ye wurudili kɔni o bɛ kɛ k'i to seli ni fɛn tilala seli ninnu na i ye wurudili kɛ sisan a dɔnkililama in k'a da basi kɔrɔ ne bɛ n'o yɔrɔ in ye i mago bɛ min na sisan ne bɛ n'o ɲɛ f'i ye zikiru bɛ yen kɛlima bɛ yen beyitu bɛ yen anw bɛ min kɛ sisan a bɛ fɔ nin ma kalan dɔnkili mais komi bɛɛ b'a dɔn ni zikiru ye o de la an b'a fɔ zikiru i m'a faamu sinon an bɛ min kɛ sisan a bɛ fɔ nin ma arabukan yɛrɛ la ni shiru de i y'a faamu n'i ko kɛlima o ye minnu bɛ layilada kɛ o ye kɛlima ye n'i ko maduhu o ye minnu bɛ kira majamu beyiti bɛ yen olu ye dɔnkili ye minnu sɛbɛnnen don ka bila i m'a faamu wa zikiri o ye wurudi ninnu ye an bɛ min kɛ o ye shiru ye kalan dɔnkilida mais bi in na an b'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na i n'a fɔ an y'a forobatɔgɔ kɛ dɔrɔn ko zikiru zikiri karisa o y'an kɛlen k'a kɛ forobatɔgɔ ye k'a da pour que an bɛ min kɛ a ka différence ka bɔ tɔw ka dɔnkili dacogo la a b'i n'a fɔ n'i ko artiste o ye forobatɔgɔ ye mais n'i ko jeliw o bɛ yen wasolonkaw fɛ yen olu b'a ko kɔnɔw olu bɛ yen o ni jeliya tɛ kelen ye o b'a sɔrɔ dɔ ye dɔnkilidalaba ye dɛ ɲamakala tɛ mais a yɛrɛ ka ɲamakala bɛ yen donc o la n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna dɔrɔn silamɛya kɔnɔ kalan dɔnkilida ka dɔnkili da silamɛya hukumu kɔnɔ an ta in ye o ye an b'an ka diinɛ kumaw don a la ka mɔgɔw sama ka na diinɛ la u k'a dɔn jaa n'i bɛ diinɛ kɔnɔ i bɛ se ka ɲɛnajɛ diinɛ tɛ kaso ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la sisan a walawala la Batama zoli Batama ka bi finesse ba dɔ ba dɛ mais a bɛ komi Batama t'a cogoya nin na kosɛbɛ dɛ Batama fariman d'a la kosɛbɛ a fariman o bɛ dɔn o bɛ dɔn ok kuma Batama ala ka lafiya kɛ amina yarabi Batama mun ye Batama don zikiri da la alhamdulillah o ɲininkali diyara n ye kojugu adamaden fɛn dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a man di ye mais i bɛ k'a kɛbaga ye fɛn dɔ bɛ yen a fɛnɛ ka di ye mais i tɛ k'a kɛbaga ye cogo si la hali ni i yɛrɛ faga i tɛ k'a kɛbaga ye o ye tiɲɛ Batoma bɔra dɔnkilidalaw la mais Batoma kun t'a dɔn k'a bɛ kɛ dɔnkilidala ye tile kelen tun ma miiri n'a ye mais sababu ani latigɛ ni dakan souvent jɔn i b'a miiri k'i bɛ ka tagama
sira de kan siraden de kan alors que i bɛ ka tagama latigɛ de kan i bɛ ka tagama latigɛ de nɔfɛ n bɛ se k'a fɔ bakuruba la latigɛ de ye Batɔma kɛ zikiridala ye latigɛ de ye Batɔma kɛ zikiridala ye mais Batɔma bɔra dɔnkilidalaw la awɔ olu tun bɛ dɔnkili min da o tɛ zikiri dɔnkili ye dɛ ayi ne bɔra Didadi dɔnkilidalaw de la n mɔmuso tun ye Didadi dɔnkilidala de Batɔma tun b'a daminɛ waati min na Batɔma y'a daminɛ ni zikiri de ye wa walima a fana y'a daminɛ ni Didadi de ye non Batɔma ma Didadi dɔnkili da a m'a daminɛ n'o ye n bɛ se k'a da dɛ mais k'a fɔ n y'a daminɛ n'o ye n m'a daminɛ n'o ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔlu la Fuseni Fuseni Konate kosɛbɛ Fuseni fana dɔnkilidalaw bɛ Fuseni ka du kɔnɔ ayi Fuseni ka dɔnkilida sɔrɔla cogo jumɛn fɛ fo ka na kɛ zikiri ye alhamdulilayi Fuseni ka dɔnkilida sɔrɔla n kɔrɔkɛ fɛ ani n ka karamɔgɔkɛ n'o ye Mamadu Konate ni dɔw k'a ma Hayidara Junior ale tun bɛ to ka an fa ani an mɔkɛ n'o Racine Sale a bɛ to k'o ka dɔnkiliw da an bɛ segin a kan donc n'an taara wajulikɛyɔrɔ la sani a ka wajuli daminɛ an bɛ segin o dɔnkili ninnu kan donc o cogo la dɔɔni dɔnkilida yɛrɛ nana diya Fuseni ye sinon a kun ka di Fuseni ye ka kɛ wajulikɛla de awɔ ok n kun ye min yɛrɛ kanu diɲɛlatigɛ la o kun y'o ye wajuli voilà nka n kɔrɔkɛ kɛra wajulikɛla ye n y'a kanu ka k'o nɔfɛ dɔnkilidala ye ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la Batɔma naamu Batɔma ka zikiri da kana sisan ma Batɔma ye album bɔ non Batɔma ye sɔn bɔ n ye sɔn bɔ mais n ma album kɛ i ma album kɛ fɔlɔ ayi Batɔma yɛrɛ ka dɔnkili jumɛn bɛ yen ko Batɔma y'a da ko Batɔma lakodɔnna Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan bon ne ka dɔnkili 2 de bɛ yen kelen o ye réseau ko de ye n ye sɔn bɔ fasa dɔ da Mariam Bala vraiment n lakodɔnna réseau kan mais n nana Nafisatu Fasada o fɛnɛ diyara bɛɛ ye tuguni donc Balazi b'o yɔrɔ de la Balazi mais Batɔma yɛrɛ t'a dɔn min bɛ min ɲɛ sisan ni fasa 2 ninnu na fasa 2 in na ne t'a dɔn min bɛ min ɲɛ dɛ parce que Mariam Ba ta in ye réseau minɛ o sababula n taara jouer palais la fɛnw bɛɛ la Nafisa ta in fɛnɛ bɔra o diyara diɲɛmɔgɔ ye donc sirema Batɔma yɛrɛ t'a dɔn min don tuguni ok Batɔma bɛ se ka Nafisa ka o dɔɔni da kanubagaw ya problème t'a la Shirifiya Seyda Nafisa Shirifiya ngo fama isugazi Shirifiya Seyda Nafisa Shirifiya fama isugazi Shirifiya ya kelemi sɔrɔ man di Seyda yo fama yo dima Jabaru masa yo kiye Somadu masa yo kiye Faridu masa yi programme Shirifiya Seyda Nafisa Shirifiya masa yi mɔgɔ fatigɛ Shirifiye i ba tigɛ Shirifiye i tɛ yɛrɛ kɛ Shirifiye bi Nafisa fɔ fama k'i sugasi Shirifiya Seyda Nafisa Shirifiya ngo Ala y'o k'i ye ne ye Nafisa fasa de ye wa a jara mana hali bi Ala ka Batɔma Ala ka sanga Ala ka tɔ yɛlɛ sanfɛ amina yarabi ok Fuseni komi i yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na mɔgɔ kɛnɛmamɔgɔw ka question don komi i yɛrɛ ye dɔ fɔ a la mais a t'a bali an ka question poser kun halisa kosɛbɛ Fuseni bi ye Mamadu Konate nɔfɛ u yɛrɛ kun bi fɛ ka dɔn lien min yɛrɛ kun bɛ Fuseni ni Mamadu yɛrɛ cɛ Fuseni balima de don wa ou bien Fuseni b'a kɔ dɔnkilida de la wa u bɛ fɛ k'o dɔn walima Mamadu yɛrɛ a yɛrɛ kun bɛ dɔnkili de da wa ou bien a ko de bɛ cogo jumɛn na ko ka Fuseni ɲininka o question in na Fuseni fɛn bɛɛ de ye Konate n fa don n ba don n karamɔgɔ don n ɲɛmɔgɔ don n jɛɲɔgɔn don wa n ladibaga don Fuseni bi o y'a Konate lama ye donc Fuseni fɛn bɛɛ de ye Konate ye ka tila k'a fɔ Fuseni ni Konate
o ye du kelen de ye guwa kelen u kun bɛ nin nɔfɛ wa hali n'an bɛ so an tɛgɛ bɛ don minɛn kelen de kɔnɔ wa u kun bɛ nin question yɛrɛ de nɔfɛ ko min nɔfɛ dɛ Fuseni ni Konate yɛrɛ de ye so kelen dɔgɔw de don ayiwa kanubagaw aw ka réponse filɛ nin ye dɛ parce que an b'a ye mɔgɔ caman b'a fɔ u tɛ Fuseni lasɔrɔ u b'a fɔ ko Mamadu lasɔrɔ u b'a fɔ ko Fuseni an ka ci fɔ Mamadu ɲɛna a ka dugawu k'an ye a k'a k'an ye tantɔ a k'a k'an ye tantɔ dɔw yɛrɛ de ye question poser kuma na Fuseni mun de ye Mamadu ye n'a b'a fɔ Fuseni k'a fɔ Mamadu ye tantɔ donc u ka question réponse filɛ nin ye Fuseni ko ale yɛrɛ bɛɛ de ye Mamadu ye n'i ko Mamadu ko Fuseni olu bɛɛ du kelen olu ye ga kelen ye ok faamuyali ko ɲuman o sɔrɔlo la Batɔma naamu Amina i yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na kɔfɛ mɔgɔw ka question do i nana i da sera Maramuba ka parti ma u ko ko lien jumɛn min Maramuba ni Batɔma cɛ mun de ye Batɔma bila Maramuba fasa dali la bon alhamdulillah o ɲininkali diyara n ye fɛnɛ ɲɛnamaya ye kanu de ye kumalaw ko ten ko kun tɛ diya ɲɛ la souvent kun yɛrɛ tɛ ye goya ye fɛnɛ na mɔgɔ dɔ bɛ diya ye ten dɔ fɛnɛ bɛ goya ye kuma dɔw la ka sɔrɔ a tigi yɛrɛ ta ma s'i ma bon Maramuba ne y'a kanu k'a fasada fila de don ne ye numu ye o dɔrɔn tɛ a diyara n ye de sinon Asani ni Fuseni bɛ bɔ kɔnɔ kelen kɔnɔ mais n'u ma bɛn u bɛ ɲɔgɔn wele commissariat o ye tiɲɛ yaya ok ayiwa kanubagaw a ye jaabi mɛn Batɔma ko ale ye Maramuba kanu de b'ale ni Maramuba cɛ o de kama a ye Maramuba fasada n b'a dɔn nin ye aw fana ka jaabi ye aw ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o kan kɔni mais Batɔma u ko k'u ye Maramuba fasa in da ko Batɔma ye kiritigi jumɛn sɔrɔ dɔnkili in kɔnɔna na kabi dɔnkili in dara fo ka se sisan ma a ye kiritigi jumɛn sɔrɔ a dɔnkili la bon alhamdulillah Jɛnɛba ni ne ye dɔnkili da e la misala la ne mako tɛ jɔ kiritigi la tuguni quoi e m'a fɔ Batɔma fasada ne de ye ye ka dɔnkili da e la donc ni ne ye kiritigi fɛn o fɛn sɔrɔ a la vraiment ne ti besoin ka explication ba di o kan parce que déjà que ne ye kanu ka ban ne ye mɔgɔ kanu i kan ka k'a ka fɛn bɛɛ fɛ wa ni min y'i sɔrɔ a nɔfɛ o kan ka bɛn i ma fɛnɛ donc ma kiritigi jugu sɔrɔ a nɔfɛ vraiment n b'a fɔ k'a barikada ka kanubagaw fo kosɛbɛ parce que a diyara a ye cogoya min na a kanubagaw fɛnɛ diyara a ye ten mɔgɔ bɛ dɔ fasada i bɛ nimisa mais vraiment ma nimisa le 12 février passé palais de la culture la Maramuba concert min kɛra ye je pense que n'i y'a image ye mɔgɔ fɔlɔ min jouera scène kan ne de don Maramuba ye n wele ka taa jouer scène kan a don ne fɔlɔ de jouera et puis Zankura ko ka Batɔma fɔlɔ de jouer parce que o y'a sɔrɔ kumaw tun cayara Batɔma ni Maramuba ka son ko in na kumaw cayara o de kama n ye question in poser d'accord i m'a ye kumaw tun cayara i ye son bɔ Maramuba ma dɔn a y'a dɔn tan bon ne ma jaabili kɛ donc an y'an to o kɔnɔ ne yɛrɛ taara jouer nin na mɔgɔ ma kuma tuguni o kɛra kumaw fɛrɛ bɛɛ y'i da fɛrɛmɛ o de la c'est ça kuma na hali bi Ala ka kanu to amina yarabi Ala ka na kɛrɛfɛmɔgɔninw dɔw ni ɲɔgɔn cɛ amina yarabi ok Fuseni Fuseni ka dɔnkili jumɛn ye feci ka feci hali minnu kun tɛ Fuseni dɔn u ye Fuseni dɔn dɔnkili in sababuya la o dɔnkiliw ka ca parce que dɔnkili ko ye waati ko ye n'i ye min bɔ waati min n'o ye diɲɛ minɛ fɔ dɔw yɛrɛ b'a wele k'a f'i ye ko non k'i se ka ne ka mobile mais o ye u ka kanu kuma ye mais o kuma in fo kanubagaw k'a dɔn k'o kuma in filɛ k'an b'o kuma in contrôle la karisa i ye nin i se ka ɲɔgɔn kɛ bilen non o kuma ye ça y est d'une manière dangali don quoi mais a fɔra ko Fuseni chaque fois i ye min bɔ i ka tɛmɛ o la mais a fɔra ko Fuseni ka dɔnkili n bɔra ka dɔnkili fɔlɔ min da sisan zikiri a man ka zikiri da ne ye Fuseni ka album fɔlɔ morceau dɔ ye diɲɛ bɛɛ ye Fuseni dɔnni de ye dɔw de ko ɲɔgɔn tɛ da bilen après an nana dɔwɛrɛ b'o kɔfɛ dɔw tun ye siyɛw kilo ye o ye diɲɛ minɛ o cogo kelen na ko ko non ko ɲɔgɔn tɛ da bilen o kɔfɛ an nana an karamɔgɔkɛ fasada n'o ye Usumani Sise Hayidara ye
Haydara yo jonti la sonde la maison o kono kumate o ko fe andina do bo santu ni no hommage kan yeshiya kan magando Alhaji Buna Nyangi ala ka kiyama sonsu amina ya rabbi amin bosa al sawado bo bolo ko ayo ka kan ko dorete bo ko fe fala ne kuma ni yoro ni ne fo kanu bako de ko fuseni tini nyoko na dabli ko ni ngwani ko ni alabani ko fuseni ibi fe woni ko fe katna ni bomli yeminu fie folo kanu ba kene fune ko nyuti dabli bo dogo aboto la chaque fois ami esesula ami barawla mimbe ato chaque fois wo mi nyonte bo anga se afem bo ka jani koroli voilà OK kumana ala ko fengele maliana madla fam fune ko de blankuna say malembe victime ko fait trop donc ka fendo fo ki yere hine do mogola awo malembe sen wure imagine ko blay place la dron wallahi al ni mon dio sa ko no are hine nem no donc awo o bana de bo kabi ni wati na jigiti ko chama kera nuye dongli nun ta blabla lu goro donc dore be dongli lamatu dongli da bagara do oui tiende surtout dongli metti ke sala 1 minute 30 secondes ni fen donc dore ta da bagara doble voilà dongli mina kam minga abe sans flabo mo tara mo mina dongli nda nere mena so ne ga do ne boya donc aboko nere mena rere bo o yak la mais chaque fois wadu ko kan anga sa fa minga dinde ko so iten nyong mo bile o kuma o manan klola ko o manan klola ala kanoke aywa kuteni mi se ka o so indoni nda anan kan bogo yi pour que munu yere ta do halisa ibaro ko mo do ta do halisa ko mo mi dongili nda o ga se ga do chego min kan boga fusen ne ninda okay ne ala salama ne ngonna fo Muhammad ala kan do la ramala dunya ni kiyama amin ya rabbi jiyebi mogo nege jiyebi mogo malasa jiyebi mogo malasa hango jiyebi mogo nege baola jamalu ni jiyebi mogo malasa wala jiyebi mogo nege awari batigi aba malasa jiyebi mogo nege jiye baze batigi aba malasa ni jiyebi au nege jiye eta shitigi aba malasa Gojiye bi mo nege jiye daula tigi aba malaza ni jiye tiga unege muna umbi nyoko mfaneni ke ala gojiye kanege ndo odela umbi nyoko mfaneni ke ala ni jiye tiga unege muna sina maubi nyoko ndabalike ala ngojiye de unege odela umbi walide faga ke dombe ni jiye kanegente muna habara nyo umbi nyoko njugu ya ke dombe walai ngojiye de ya unege odela famote hine fanta ni unatu teri ni jiye de maunege muna doni bauti chie fo unye walai jiye bi mogo nege jere jiye bi mogo malasa jiye bi mogo nege jiye bi mogo malasa ami boli lani jiye ko kasoro jiye fuiti labande ni kene yake jiye na chogo dondola ibi bana ke dondola kene ya do ni mirila alala ibi nyumange wani ka jugu mando ala hami boli jiye wari nofe ni ya soro ibi fantanya jugu ke dondo kasoro ni wari mabandunu nya wari tigi yere bisa dondola wari soro do ni mirila alala ibi nyumange wani ka jugu mando hame jiye fini nyuma hundo
abi fale kasange fini na Allah ameji etaji ujo etaji shili ko kaburu dali bike dondo ameji jamati ki anyini jama kofe kele na dali bike dondo eji manyi ha ji manyi Diebe mogo nege katafu. Diebe mogo nege no nege. Diebe mogo malasa. Hey, dongli mi kuma de kui. Dongli mi kuma batoma. Wallahi. Ni si ka dongli nameke. Iyere sigile fi bi suma. Bamanan ngote ko dunu mandi bala mandi. Dongli fene mandi membe ka fo. O de kadi. Wallahi. Dongli njera telma futeni. Malian denw ne yɛrɛ kɔni i ka dɔnkiliw fɔ dɛ mais ne yɛrɛ k'a ye u ye ka dɔnkiliw ye nin kanu cogoya min na ne ma a ɲɔgɔn ye fɔlɔ dɔnkili in kanu na hali bi ala k'i bolo mɛ min bɛna nin kɔfɛ o dɔ in ye sanfɛfe ci nin ka sanfɛfe ni dugumafe a k'a fila bɛɛ ci ok a b'a ci karamɔgɔba ko don a b'a ci ok Batoma oui Batoma ni zigidala tɔw aw bɛ jɛ aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon ni zigidalaw bɛɛ ka di problème tɛ ni zigidala cɛ a ma deli ka don an cɛ fɔlɔ tɛ ala deli a ka don an cɛ ni mago bɛ min na n bɛ wuli ka so ma ni min fɛnɛ mago bɛ na ko ɲaci b'a ye n'o ye n wele fɛnɛ n bɛ to ka weleli jaabi ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔlu la hali bi ala k'aw kanbɛn amina yarabi ala k'aw don da kelen fɛ k'aw bɔ da kelen fɛ amina yarabi Fuseni ɛrɛ i ni zigidala tɔw aw cɛ bɛ cogo jumɛn na bon zigidala ninnu bɛɛ an karamɔgɔw de a bɛɛ y'aw karamɔgɔ ye kalanden ni karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ mankan tɛ se ka ye quoi awɔ ok Fuseni ni zigidala tɔw aw bɛ jɛ aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔni kosɛbɛ a caman baara kɛ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ baaraw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ wa camanw bɛ kɔfɛ minnu bɛ sen na fɛnɛ awɔ ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la émission bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma Batoma projet jumɛn mi Batoma bolo dans l'avenir a bɛ fɛ ka kɛ zigiri ko ka cogoya min bon projet bɛ n bolo i n'a fɔ n bɛ ka morceau kuraw labɛn vraiment a ka di n ye ni karamɔgɔw y'an dɛmɛ i n'a fɔ an karamɔgɔ Fuseni Konate ninnu o bɛ kɛ ni karamɔgɔw sɔnna k'an dɛmɛ o kɛlen don an bɛ ka morceau labɛn pour que ka se ka album kɛ pour que ka se ka zigiri a la évoluer don dɛ mais a bɛ komi duden bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don du kɔnɔ duden bɛɛ kan k'i cɛsiri k'i jɔyɔrɔ fa quoi donc n b'a fɛ k'an jɔyɔrɔ fɛnɛ fa don nataw la baaraw bɛ sen na bolo hali bi ala k'a nɔgɔya amina yarabi projet in a bɛɛ ka se ka réaliser amina k'a kɛ cogoya min na amina ok Fuseni e yɛrɛ ka projet jumɛn ye dans l'avenir bon nin waati in na ɲinan san kɔnɔ an kɛlen bɛ ka tabale gosi Fuseni ka 15 ans de succès o concert bolo dalen don kabako ayiwa awɔ ni ala ka jɛ Ɲamakɔrɔ cité des enfants na a kan ka kɛ le 23 décembre le 23 décembre awɔ zigiridalaw i bɛna jɛ zigidala ba caman y'a kɛnɛ kan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ awɔ n'a kɔni fɔra maa mɔgɔ ɲina i bɛ concert labɛn i b'a lajɛ nka i bɛ sɔn ka fama a ɲɔgɔn de ma nin tɛna fɔ an kɔ bon o kɔfɛ fɛnɛ dans l'avenir a ka di Fuseni ye ka centre de sɔrɔ ka mɔgɔw former n yɛrɛ ka hakilina zikiri da cogo la awɔ parce que i b'a dɔn hali den fila ka bɔ fa ni bala ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ aw ka hakilina tɛ kelen o ye tiɲɛ nka o t'aw bɔ aw fa denya la o t'aw bɔ aw ba denya la bɛɛ n'i ka faamuya cogo don wa o t'aw kɛlɛkun fɛnɛ bɔ dɛ e y'a faamu cogo min na e b'a kɛ ten mais ne ko fɔ n k'e la faamu n ta la diyagoya kɛlɛlama n'o nana ko wɛrɛ ne kɔnɔ o ye tiɲɛ donc o la n ka faamuya ni minnu ta bɛ taa ka centre dayɛlɛ don dɔ ka mɔgɔw encadrer o sira fɛ voilà hali bi ala k'a nɔgɔya ala k'a projet ala k'a bɛɛ lajɛlen réaliser concert in kɔni a tɛ fɔ an si kɔ an bɛɛ bɛ taa ni concert dumanba in na ok Batoma concert jumɛn b'i bolo k'a fɔ zigiridala denmisɛnninw ye u bɛ se k'a ta bala cogo min i b'a fɔ ko u karamɔgɔ aw minnu ye aw y'a ta bala cogoya min na
Alhamdulillah Jɛnɛba ne yɛrɛ ye kalanden ye o. Ne yɛrɛ ye kalanden mais a ti maa bali ka ladili kɛ ni hakilina ye. Awɔ denmisɛnninw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na di hali mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ɲɔgɔn na di. Donc ne bɛ ladilikan min bɛ ne bolo o ye sabali de. An ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ. Adamaden ni sabalila don bi janya mais i b'i sago sɔrɔ. Ni sabalila Ala ye min kɛ dugukolo ye. A ka gɛlɛ i ka sago Ala fɛnɛ min ta k'i ye. An ka sabali, an ka muɲu, et puis an ka mɔgɔw ka ɲumanw dɔn u ye. Jɛnɛba n yɛrɛ bɛ ka nin waati in kɔnɔ n kɛlen bɛ ka ɲuman dɔn fɛnɛ morceau dɔ labɛn. Parce que Jɛnɛba adamaden kɛlɛ o kɛlɛ bɛ hali kalanden ni karamɔgɔ cɛ ɲuman dɔnbaliya de don. Awɔ ni ɲumanw ma dɔn kɛlɛ ti dabila. Ni fitiri waleya ma dabila kɔnɔdali fɛnɛ tɛ ban. O ladilikan de bɛ n bolo. OK faamuyali ko ɲuman sɔrɔlo la. I yɛrɛ ko ten an bɛ kuma di Fuseni ma. Conseil min b'a bolo k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna a bɛ se k'o fɔ cogoya min na. Fuseni bolo bi o tɛ kuma caman ye. Zikiri dala denmisɛnninw n'u bɛ don zikiri da la u k'a dɔn ko n bɛ ka don zikiri da de la mais u kana bila u kunna ko n bɛ ka na wari ɲini na. Kelen u bɛ tugu karamɔgɔ min kɔ hali n'a fɔra ko sanga b'i la ka tɛmɛ a kan karamɔgɔ in barika ɲini. Barika t'i ye dɛ. I b'a sɔrɔ ne ye dɔ kalan a kan ka di ne ye sanga b'a la ne ye janga b'a kɔ ne ye mais n'an jɔra kɛnɛ kelen kan dɛ i bɛ sɔrɔ bonya bɛ to ne bolo ka tɛmɛ a kan hali n'o man d'a yɛrɛ ye. Peut-être ne ye dɔ barika ɲini mais a banna ka ne fana barika ɲini. Ni mɔgɔ barika ɲini a tɛ taa ko n bɛna barika ta ka d'i ma dɛ. Ala de b'a du i la ka sɔrɔ hali n'a tigi seko tɛ. O ye tiɲɛ ye. Bon donc o la n bɛ ka n karamɔgɔ barika ɲini a tɛ ka n jate jatelibaliya in to yen. Ni bɔdon sera don min na Ala b'i labɔ o b'a sɔrɔ e y'a barika ɲini ni diinɛ ni ŋaniya de Ala b'o k'i ye. O ye tiɲɛ ye. Karamɔgɔ tɛ se k'o bali fiyewu. O ye tiɲɛ ye. A tɔ ye min ye i bɛ baara min na a ɲini i k'a dɔn. Jɛnɛba ne ye fini in dɔn n'a fɔra ko 500 i b'a dɔn parce que i b'a dɔn fini in qualité min b'a la. Wa ni nana a ka di ye i tɛ sɔn a ka manamana fara i tɛ sɔn a ka nɔgɔ. N'u donna zikiri la n'i y'a dɔn a kanu n'i y'a kanu a ka ca la i b'a tana caman matarafa. O ye tiɲɛ ye. Tɛ ye o la. O ye tiɲɛ ye. Sinon sɔrɔ ye Ala ta ye. Mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ balo o la. N bɛ se dɔnkilida la o tɛ fɛn s'i ma. N tɛ se dɔnkilida la o t'i bali fɛn sɔrɔ la. O ye tiɲɛ ye. Ka se Ala ta de u ka baara in dɔn et puis u k'a kɛ ni sabali ye u k'a kɛ ni majigi ye. I yɛrɛ image bɛ fɛn dɔ yira sanni i ka dɔnkili cɛ. O ye tiɲɛ I ye. bɛ ka dɔnkili fɛnɛ mɛn n'o ye image ye i jija u ka se ka fɛn dɔ fɛnɛ dɔn i la. O bɛ ko tɔ sabati i bolo. O ye tiɲɛ O de ye. bɛ n bolo ka fɔ bɛɛ lajɛlen. OK u bɛɛ lajɛlen u ye o mɛn. Ayiwa Batɔma. Oui. Folikan jumɛn Batɔma bolo k'a fɔ a kanubagaw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ayiwa n bɛ n kanubaga bɛɛ fo. Kuma in ma nɔgɔ u ka hakɛ to. Ni donna min gasi la ka yafa n ma n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ tulo b'a la. K'an karamɔgɔw fo. An b'aw yɛrɛ fo Mali kunnafoni. An ye foli Aw ni timinandiya. A ka baara in tɛ taa timinandiya kɔ dɛ. A ma nɔgɔn dɛ. An b'aw fo aw ka kanu na zikiridalaw kanu na. Bɛɛ ni kanubaga de don. O ye tiɲɛ ye. O foli de tun bɛ n bolo ka lase u ma. OK faamuyali ko ɲuman sɔrɔlo la. Bɛɛ ye foli lamɛn. Ayiwa Fuseni folikan jumɛn bɛ Fuseni yɛrɛ bolo k'a fɔ a kanubagaw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Alhamdulilayi a bɛ foli fɔlɔ aw yɛrɛ la fɔlɔ n'o ye Mali kunnafoni ye. Aw ni timinadiya nadiya aw ni cɛsiri. Ka d'a kan anw bɛ se ka na retard la nka an bɛna aw sɔrɔ yan a bɛ bɔ aw ka baaraw la an ka bolo kan an ka artistes kunbɛn o ye belebeleba ye an b'aw yɛrɛ fo o la k'aw ka caméramaniw fo mɔgɔw t'olu ye nka mɔgɔw bɛ anw ye olu fana sababu la O ye tiɲɛ ye. ka techniciens fo Bɛɛ tulo b'a la. ka an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ min bɛ zikiri fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka se ka foli belebeleba ta k'a di n ka club ladenw ma minnu bɛ ka n ka concert labɛn n b'u fo kosɛbɛ OK nin kɛnɛ kan. bɛɛ tulo bɛ foli la. Mashallah. OK u bɛɛ ye foli mɛn. Ayiwa sɔni an ka diyo nin kɛ
Fuseni b'a ka numéro bila a bɛ sɔrɔ numéro min na parce que a bɛ se ka kɛ dɔ sigilen don sisan Fuseni ka d'a ye a bɛ se fɛ ka Fuseni wele mais a t'a dɔn a bɛ Fuseni sɔrɔ cogo min Batɔma ka d'a ye a bɛ fɛ ka Batɔma wele mais a t'a dɔn Batɔma sɔrɔ cogo min aw bɛ sɔrɔ numéro min na a bɛ se k'o bila fiɲɛ fɛ kanubagaw bɛ se k'o sɔrɔ o la cogoya min na. Ayiwa Fuseni sɔrɔ numéro 00223 223 79 79 01 01 21 21 60 60 79 79 01 01 21 21 60 60 ni ni kɔngɔ dɔrɔn sɔrɔ a kɛra WhatsApp ye o fɛn o fɛn o donc o numéro de bɛ a bɛɛ kan. Ok faamuyali ko ɲuman o sɔrɔ olu la Batɔma e t'a dɔn. Ok, ne ka numéro est 71 59 47 52 à la fin. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ olu la n'i ye nin kɔngɔ dɔrɔn ayiwa kanubagaw i bɛ Fuseni ni Batɔma sɔrɔ bluff foyi t'a la. Ok sani an ka kuncɛ Fuseni ni Batɔma bɛ jɛ ka duman dumanni dɔ da an bɛ se ka kanubaw a bantɔla u yɛrɛ bɛ se ka filalaka ninnu bɛ se ka u show cogoya min na. Zenata karamɔgɔ di Batɔma ma. Batɔma ni Zen ta b'e bolo. Komi a daminɛ ne y'a daminɛ donc laban sisan an b'o d'an bolo. Ayiwa n'an karamɔgɔ ye sira di baasi foyi t'a la. Ɲumankɛlaw ne bɛna ɲuman barikada. Ɲumankɛlaw ne bɛna ɲuman barikada. Ɲumankɛlaw ne bɛna bonya barikada. Ɲumankɛlaw k'anw bɛna o barikada. Ko ne bɛna ɲumankɛla i barikada. A ye tɔn ka bonyakɛlaw barikada. Jaja fɛn min ɲuman man di tugun. Ɲumankɛlaw an bɛna ɲuman barikada. Wa ne bɛna baarakɛla i barikada. A ye tɔn ka mɔgɔ sɛbɛn i ko ɲuman dɔn. Kanubaw fɛn min ɲuman man di tugun. Ɲumankɛlaw an bɛna ɲuman barikada. Ni kɛra ɲumankɛla ye. Namo. Du kɔnɔ ɲumankɛla ye. Ni kɛra baarakɛla ye. Dugu kɔnɔ baarakɛla ye. Ngiki kulo bɔ ɲuman dɔn walo la. Ngiki ɲɛ bɔ fitiri walo la. Fa jaja fɛn min ɲuman man di tugun. Ɲumankɛlaw an bɛna ɲuman barikada. Ni ne ko n bɛ bonyakɛla i barikada. A ye tɔn ka émission jama barikada. Mali kunnafoni barikada. Kunnafoni cɛ ni muso barikada. A y'a to n ka émission jama barikada. Jaja fɛn min ɲuman man di tugun. Ɲumankɛlaw an bɛna ɲuman barikada. Ɲuman belebeleba ɲuman fitini. A ye bɔ an ka ɲumankɛla i barikada. Karamɔgɔ fɛn min ɲuman man di tugun. Ɲumankɛlaw ne bɛna ɲuman barikada. Ɲumankɛlaw an bɛna ɲuman barikada. Ɲumankɛlaw ne bɛna bonya barikada. Batɔma n ko ɲumankɛlaw barikada. Ɲumankɛlaw barikada. Ɲumankɛla ɲumankɛbagaw barikada. Ɲumankɛla kunnafoni barikada. Mali kunnafoni cɛ na muso barikada. Sabula aw yɛrɛ ye ɲuman caman kɛ. Ɲumankɛlaw ne bɛna bonya barikada. Ɲumanya min f'i la fɔli ka di nɛnkun na. Ɲumankɛ yɔrɔ la ko a kɛ man di. N'ala m'i kɛ dusukun ɲuman ye Ala. A dɔn ko ɲuman yɛrɛ de kɛ man di. Ɲumankɛlaw fanw ka aw barikada. Ni ko n bɛ ɲumankɛla i ko ɲuman dɔn. Fɔ n ka alu kɔni barikada. Daramera alu kɔni barikada. Jaja alu ye ɲuman caman kɛ. Ɲumankɛlaw anw bɛ ɲuman barikada. Ni ne ko n bɛ ɲumankɛla i wele ya. A ye to n ka Ayuba kɔni barikada. Bobokɛ Ayuba kɔni barikada. Jaja Ayuba ye bonya caman kɛ. Ɲumankɛlaw anw bɛ ɲuman barikada. Ɲumankɛlaw ne nana bonya barikada. Tiɲɛ don an bɛ Ayuba barikada. K'a ni Jɛnɛbisi barikada. An bɛ sigi ni plateau ɲuman na yan bi.
ayuba ini jɛnɛma kɛra sababu ye ala daw ma anw ka kan ko barikada ni ko me ɲumankɛlaw wele tun fɔ ne dun ka mariyamu barikada mariyamu sawane barikada jamba de mariyamu barikada salimu de mariyamu barikada etazini mariyamu barikada jaja mamu ye bonya shamangɛ ɲumankɛlaw ne bina bonya barikada. Wa o jara alle ko tifa ka ba sɔɔni ne kun bɛna wuli Batoma sɔɔni ne kun bɛna wuli kan shushu ok o jara an y'o de fɔ ye kanubagaw n ko min aw de kama ka se ka aw nisɔndiya cogoya min na k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na ayiwa kanubagaw aw kana ɲinɛ j'aime ani commentaire baden kɛ an ka video kan an b'a fɔ ye ko aw kan bɛn wagati wɛrɛ